Fɔlɔ tabiya yɛrɛ ni sisan tabiya, différence 150 yɛrɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Sisan denmisɛnninw ni mara yɛrɛ, mara yɛrɛ kisɛ kelen tɛ sisan denmisɛnninw na. U tɛ fa dɔn, u tɛ ba dɔn, u tɛ balima dɔn, u tɛ sinji dɔn. I y'a faamuya? Bon, baw fana bɛ den fana lamɔ k'a fɔ ni i balima nana i fɛ yen, karisa, nin ye ne balima de ye, nin ye ne balima yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, ne n'a bɛ tan, ne n'a bɛ tan. O tɛ sisan masaw ni denw cɛ. Mais est ce que o yɛrɛ de mana ni fili yɛrɛ yɛrɛ ya? Parce que ni den nana so, an da ye dan ye dɔrɔn, mun bɛ fɔ a ɲɛna? Tantie fo. A banna. I kɔni bɛ tantie fo, mais tantie ye ba dɔgɔnin de ye wa, a kɔrɔmuso de don wa, jumɛn b'a n'a cɛ, a balima yɛrɛ de don wa, an t'o dɔn. Tonton nana tonton fo, i b'o fo dɔrɔn, i bɛ taga. A denw, a tɛ ɲini k'a fɔ k'i ka taga tonton, taga semaine kɛ tonton fɛ yen, taga weekend kɛ tonton fɛ yen, walasa i bɛ se ka i dɔgɔninw dɔn ou bien i kɔrɔw dɔn. O t'anw fɛ yen nɔ bilen. Mais est ce que o bɛɛ de mana n'a cɛnni ya? Parce que an si tɛ taa bɔ si la. Fɔlɔ, dubaw de tun bɛ yen nɔ, i b'a sɔrɔ du kɔnɔna na, a tɛ dɔn ko nin ye kɔrɔkɛ den ye, nin ye kɔrɔmuso den ye. Mais sisan nɔ, a kɛra kelen ni kelen ye. Est ce que o fana O mana n'a hinɛ, bɛɛ o cɛnni? hinɛ de tɛ yen, hinɛ de banna, hinɛ de banna. Ni hinɛ banna ka ban, mɔgɔ si mago tɛ si la bilen. O de la a bɛ fɔ ko balimaya yɛrɛ tɛ yen bilen. Ɛ, a bɛ komi n'a fɔ balimaya yɛrɛ tɛ yen bilen. Balimaya bɛ yen dɛ, nka a bɛ an b'a fɔ bi komi n'a fɔ balimaya tɛ yen, parce que e b'i den wolo bi bi in na, e den yɛrɛ t'i balima yɛrɛ dɛrɛ ko si yira a la. Hali a bɔkolo yɛrɛ, a t'o dɔn fɔlɔ. Den yɛrɛ bɔkolo, a bɔra yɔrɔ min na, a t'o yɛrɛ dɔn fɔlɔ. A bɛ se ka kɛ den bɛ e bɛ sigi Bamakɔ yan, e b'i den wolo Bamakɔ yan, nka e yɛrɛ ma wolo yan, e fɛ dugu bɛ yen. I y'a faamuya? Nka dɔw t'o o yɛrɛ yira den na. A déjà, a wolola yan, a bɛ mɔ yan ka kɔrɔbaya yan, a tɛ balima dɔn, a tɛ sinji dɔn, a t'a yɛrɛ kabila yɛrɛ dɔn. Ɔ, ne m'i kabila yɛrɛ ɲini k'o dɔn, e tɛ se ka mɔgɔ dɔn, parce que a bɛ se ka kɛ ne kabila tɛ sɔn nin ma, ne kabila bɛ maloya ka nin kɛ. Ɔ, o tɛ yen, o tɛ yen bi dɛ. E bɛ mɔgɔ ta ka kɔrɔbaya ta, e tɛ balima dɔn, e tɛ sinji dɔn. E kun tilenna kɔni ye mun mana na e hakili la dɔrɔn, e b'o kɛ, e bɛ tɛmɛ. Diɲɛ taabolo ye dɛ. N'i ye den wolo dɔrɔn, i masaw yira a la, i balimaw yira a la, i sinjiw yira a la. Nin tɛ kɛ ne na, ne tɛ nin fɛ, i ka nin k'i balima la. Dɔgɔnin yɛrɛ bɛ se ka kojugu ta ka a sɛgɛrɛ a balimakɛ la, i sigilen ɲɛ b'a la, i tɛ se ka kuma, parce que i nata b'ale kan. I bɛ siran ka a fɔ karisa, i tɛ nin k'i balima la, nin ma ɲi, parce que e natalen b'ale la. E bɛ siran ka tiɲɛ fɔ. N'i siranna ka tiɲɛ fɔ dɔrɔn, i jɔyɔrɔ kɔni, o bɛ dɔgɔya. E tɛ se ka den wolo ka siran ɲɛ. Mɔgɔ tɛ se ka sugunɛ kɛ bama ka bɔ a la k'i dun. A ma nɔgɔn dɛ. Bi balimaya ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. An yɛrɛ, ne yɛrɛ kɔni bɛ mun deli dɔrɔn, moriw ka se ka kuma a kan, moriw ka kuma balimaya kɔlɔlɔ mun bɛ yen bi, ani balimaya tɔɔrɔ mun bɛ yen bi. A ka di ne ye an ka moriw ka kuma a kan kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, parce que ni balimaya diyara dɔrɔn, jamana bɛ ja. Balimaya mana diya, jamana du fana bɛ ja. Ni balimaya ma diya, kɔlɔlɔ bɛ se jamana ma kosɛbɛ. Ni balimaya ma diya, kɔlɔlɔ bɛ se du ma kojugu kojugu. Parce que n'i y'a mɛn ko du yɛrɛ, balima. Balimaya don. A diyalen don. Wala, balimaya don. N'Ala ye si di bangebagaw ma, o bɛ to aw kɔrɔ. N'Ala ma si di bangebagaw ma, o tɛ to aw kɔrɔ dɛ. N'aw ma ɲɔgɔn minɛ dun, yɛrɛkɛli tɛ na. A bɛ na. Du ti diya bilen o. Bɛɛ bɛ yɛrɛkɛ, bɛɛ b'i danna, si ka sira tɛ si la, si tɛ si ɲininka. Mun mana a den kɔrɔbaya, e karisa, karisa juguyaba de bɛ ne na, sira karisa ɲɛ dɛ, i kana gɛrɛ karisa la dɛ. E, u ka sabali, u ye diɲɛ tiɲɛ dɛ. U ka sabali, u ye balimaya tiɲɛ kojugu. U ye makari yɛrɛ de don balimaya la. Sisan balimaya, makari de b'a la. Hinɛ banna, hinɛ foyi tɛ adamadenw dusu la balimaya la bilen. O n'an bɛ Ala de deli hali bi, Ala ka hinɛ don ka na balimaya kɔnɔ. An bɛ Ala de deli o la su ani tile, Ala ka hinɛ don balimaya kɔnɔ. N'Ala ye hinɛ don balimaya kɔnɔ dɔrɔn, du bɛ diya kosɛbɛ kosɛbɛ, wa furuw fana bɛ diya, sigiyɔrɔw bɛ diya, ko bɛɛ bɛ diya quoi. Nka ni balimaya gɛlɛya bɛ yen, aa, jamana kɔni bɛ diya dɛ, nka a ma nɔgɔn dɛ. A ka gɛlɛn, a ka gɛlɛn. A ma nɔgɔn dɛ. N'o tɛ, kow bɛ yen bi dɛ, kow bɛ yen balimaya la. E balima yɛrɛ bɛ kariya k'i wele polisi la ka t'i datugu. I balima b'a jɔ jama la ka sinikan kuma fɔ i ɲɛna. Hali i sigiɲɔgɔn tɛ se ka mun f'i ɲɛna, i balima b'a f'i ɲɛna. I teri tɛ se ka mun f'i ye, i sinji de b'o f'i ye ka sinji tigɛ. Ala ka bɛɛ kisi sinji tigɛ ma. Sinji tigɛ man ɲi dɛ. Sinji bɛ lawusi de la, hali n'i ye kelen tigɛ a la, Ala b'a tigɛ i la. Nka a bɛ ka tigɛ de bi, a tɛ ka tugu dɛ, a bɛ ka tigɛ de bi. Mɔgɔw dun, bangebagaw sigilen ɲɛ b'a la, karamɔgɔw sigilen ɲɛ b'a la. A bɛ hali ni n t'a dɔn n b'a fɔ cogoya min na, a bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ a tɛ ne ka so, nka a ka ca bɛɛ ka so bi dɛ. Nin kɔlɔlɔ min filɛ nin ye, a bɛ mɔgɔ caman ka so bi ka taama n'a ye. A t'a ta fɔ de, n'o tɛ mun b'a kan n'a y'a fɔ, walahi i b'a fɔ ko ayi, ko nin tɛ se ka kɛ. An b'o tile de la bi. Mais ne yɛrɛ bolo, ne kɔni hakilina la, min bɛ na ni nin bɛɛ ye, o ye bɛɛ y'i sigi ni bɛɛ jijugu kunni ye. Parce que balimaya yɛrɛ la, u bɔra ka dɔ fɔ a gɛlɛya la sisan nɔ. N'i y'a mɛn parents, ne hakili la dɛ, parents caman bɛ yen nɔ, o tɛ sɔn denw ka taga bɔ u balimaw ye. Est ce que a tɛ dimi kɔrɔ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Parce que u b'a fɔ ni karisa ni i se k'i sɔrɔ, a b'a sɔrɔ, a b'i den sɔrɔ, a b'i lasɔrɔ nin den ye. Est ce que o bɛɛ tɛ ka na nin farali ye balimaya la? K'a fɔ n bɛ taga ka n balima karisa yira karisa la pour que a bɛ se k'a dɔn denw ka ɲɔgɔn sira bɔ ni aw tɛ yen nɔ, walasa denw fana bɛ se ka aw fana ka sira tagama. Mais ni o sira tɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ, a ka gɛlɛn denw k'o tagama dɛ. Mais est ce que o juguya ni bɛɛ bi ɲɔgɔn jijugu kun min kɛ, est ce que o de tɛ na n'a ye? N'i y'a mɛn k'aw bɛ ɲɔgɔn sira tagama, aw niw ka ɲɔgɔn kanu fɔlɔ. Aw yɛrɛ niw ma ɲɔgɔn kanu balimaya la, aw denw bɛ se ka ɲɔgɔn kanu wa? Aw de bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ, ka hinɛ ni makari don aw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ. Aw denw b'o o mun ye dɛ, olu fana bɛ kɔrɔbaya ni olu o ye, olu fana b'o sira de taama. Ko parce que ne bangebaga tɛ, n'a ye tile 2 kɛ o fɛ yen nɔ, o tɛ taa ka ba ɲini na dɛ, ka taa duwawu ɲini na dɛ. O bɛ na dɔrɔn, ani doni de bɛ na n'a kunkolo la ka na se a masa ma. N'a nana sa, a bɛ na livre dayɛlɛ sa, a kan ka mun fɔ o, a man kan ka mun fɔ o, a b'o fɔ. E mun ye bangebaa ye, e b'a dɔn tigi tigi tigi, nin ye ne baden de ye, nin ye ne sinji de ye. N'i y'a ye ne den kariyara ka t'o fɛ, ka kariya ka na k'a bɛ n'a fɔ ne ye k'a bɛ ta, k'a bɛ ta, k'a bɛ ta, e de ye sira d'a ma. I n'a fɔ kuma lakali. Kuma lakali, a bɛna kuma lakali ye, a ɲuman o, a juguman o, parce que a b'a dɔn mun bɛ ka k'a yɛrɛ ɲɛna, a ɲɛ b'o de la o. I y'a faamuya? Bon, ale bɛna a ta in fɔ sa, or que e k'a bila i kun na, i b'ale lagosi fɔlɔ, i b'a bila i kun na k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn, e t'o ɲɛɲini k'i dɔn, e fana b'i kɛ o kan. O bɛ na ni balimaya farali ye dɛ, a bɛ na ni sinjiya farali ye. Ni den nana f'i ye karisa, ne bangebaga ye, ne ba ye nin kɛ ne na, a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ba ye, e t'o ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn, nka e b'i pan k'i jɔ a la. O de la bi masa caman caman, Ala ni hinɛ banna, makari banna, mɔgɔ caman yɛrɛ denw tɛ taa ɲɔgɔn fɛ yen, balimadenw tɛ ɲɔgɔn sira taama bilen. Aw yɛrɛ ma ɲɔgɔn sira taama, san'o tɛ ka se aw denw ma, aw de bɛ ɲa fɔlɔ. N'aw ɲɛna, aw denw bɛ ɲɔgɔn sira taama, aw denw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tagama ni ɲɔgɔn ye. Nka aw ma kɛ ɲɔgɔn fɛ, e yɛrɛ b'i jɔ ka sinikan fɔ i yɛrɛ baden ɲɛ, a yɛrɛ den bɛ yen, o ye arakini ye dɛ. E bɛ kuma jugu de ta k'a fɔ i balima ma, mun man kan ka fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ, Ala tɛ mun fɛ, a kɛlen bɛ ka a kumaniya yɛrɛ ka fɔ yɛrɛ yɛrɛ, e bɛ sina ka kariya k'o fɔ jama la, k'o fɔ i balimaw ma. E balimakɛ denw bɛ yen, e balimamuso denw bɛ yen, e yɛrɛ denw bɛ yen. Arakini nana o, arakini nana. Hali ni aw bɛnna kɔfɛ, dusukun in a tɛ saniya dɛ. Hali n'e y'i ta saniya balimaya la, parce que e bɛ balimaya fɛ, e b'i ta saniya. A kɛra mun na, o tɛ se k'a balima, o tɛ se k'a dusukun saniya. A bɛ kɛra minnu denw ɲɛna, olu bɛ arankini bulon kɔnɔ san 10, a b'a fɔ k'a b'a ka arankini bɔ i la don dɔ, n'a ma bɔ i la, a b'a bɔ e yɛrɛ den na, ɲuman ti na. Wa u tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka diɲɛ wuli. Fadenya de bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ tile min na bi, hali n'a fɔra bi, e ne balima ka kɔɲɔ bɛ yen bi, fadenya wulila dɛ. Ee ne bɛna nin, ne bɛna nin risi, n bɛna nin risi dagabɔnna 3 tigɛ ou bien 4 tigɛ, e n bɛ taa karisa bɛ n ɲɛ o, a bɛ n ɲɛ o. Bon, a ma dabɔ olu bɛɛ kama o. Kungo yɔrɔw la bi bi in na, n'i fɔra dɔrɔn ko karisa kɔɲɔ bɛ karisa mun fɛ yen bi, ee bakɔrɔba denw bɛ wuli, bancinin denw bɛ wuli, tɛnɛmuso denw, nin bɛɛ mana u ka labɛn kɛ sa. Olu tɛ labɛn kɛ ka na k'an bɛna an ka kɔɲɔ diya dɛ. An tɛ labɛn kɛ ka na fɔ k'an bɛna an balimaw de bɛ yen, an sinjiw de bɛ yen, an baw de bɛ yen, an bɛna an ka ko kɛ k'a diya ni balimaya ni sinjiya ye. Olu bɛna ni tiɲɛni sira de, fadenya jala mun tɛ nafa yɛrɛ ɲa. Ni tɔɔrɔ mun n'a ma tɔɔrɔ mun s'i ma yɛrɛ a tɛ n'o tɔɔrɔ yɛrɛ ta ka bɔ i kan. An bɛ ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ fu. Ka doni fu ta dɔrɔn k'a bila an kun na. Ala ma mun yɛrɛ bila i la dɛ. I adamaden ɲɔgɔn de bɛ n'o tɔɔrɔ n'o ɲani ta k'o se i sigilen ma. N'i ma kɛ ala dɔnbaga ye dɔrɔn i b'a dɔn i fana bɛ tugu o kɔ i bɛ kɛ faux-pas-kɛla ye quoi. O la ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma quoi. N'o tɛ bi balimaya ma nɔgɔn dɛ. Juguya yɛrɛ kɔlɔlɔ juguya jugu yɛrɛ de bɛ balimaya la. Juguya jugu de bɛ balimaya la. Balima si tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ, balima si tɛ si ka hɛrɛ fɛ. Balimaya dabɔra hɛrɛ de kama. A tɛ karisa bolo. Ne sinji de ye nin ye, n'i y'a ye tɔɔrɔ la, ni n bɛ se k'a bɔ a la, n b'a bɔ a la. Ni hinɛ ni makari ye. Mais bibi na est-ce que o bɛ kɛ? Parce O que tɛ n'i yen. y'a kɛ dɔrɔn nadali b'a kɔfɛ. Ee o tɛ yen. Ni o ye balima kelen sɔrɔ ne sigilen bɛ ne nin ye, ne b'a dɔn nin tun bɛ kɛ nin na o. Ne sigilen bɛ ne ye, ne tun b'a dɔn ko nin bɛ kɛ nin na. O dun ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma. O de cayalen bɛ bi. I balima yɛrɛ b'i janfa. I balima b'i senkɔrɔma jɛ bi. Ka t'i di faw ma, ka t'i di tɔɔrɔbagaw ma, ka t'i di burujabagaw ma, mɔgɔ sinji de b'o k'i la bi. Sinjiya makari banna. Sinjiya kɔni foyi t'a la bi ni tɔɔrɔ tɛ. Ala ka bɛɛ kisi sinji tɔɔrɔ ma. Ala kana maa si kɛ sinji tigɛla ye. An b'o de ɲini masa la. An yɛrɛ bɛ ɲini ka se an ka bi jɛmukan kuncɛ ma yɔrɔ ma. N'Ala sɔnna. Baro diyara an na. Awɔ. Ne ba, ne bɛ fɛ k'i ɲininka dakuruɲɛ laban jumɛn b'i bolo ani kumakan laban jumɛn b'i bolo ka se bi baw ma ka na se denw ma, parce que n'i y'a mɛn k'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ depuis bangebaaw yɛrɛ de A bɛ fɛ. tiɲɛ olu de yɔrɔ. Donc e bɛ se ka laseli jumɛn de se olu ma ala ka na se an s'an denmisɛnninw ma an ka balimayaw walasa an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na. Bon, ne kɔni bɛ mun fɔ bi balimaya kan, balimaw ka miiri, u ka hakili ɲuman ta, u ka dusukun saniya ta. N bɛ nin kɛ n balima la o, n bɛ tɔɔrɔya lase n balima ma o, nin bɛɛ ye fu de ye. Mɔgɔninfin, i dusukun saniya ka se i sinji ma. N'i y'i sinji ye tɔɔrɔ la, a bɔ a la. N'i bɛ se ka bɔ a la, hinɛ i balima la, i ka makari i balima la, ka na tɔɔrɔya ta ɲini ka se i balima ma. Sango i balima denw, e t'a dɔn e bɛna kɛ fɛn o fɛn ye diɲɛ kɔnɔ, e t'a dɔn olu de bɛna e ta sini wa. Bon, olu de bɛna k'i ye sini wa, e t'o dɔn. Mɔgɔninfin, mɔgɔ si t'a dɔn bi i bɛ sa sini wa, i bɛ sa sini kɔnɔ, i t'o dɔn. Saya in dun ye e ni nɛ, n t'a dɔn n b'a fɔ ka fiɲɛ sama dɔrɔn k'a bila. O ye a bɛ fɔ ko karisa taara, a bɛ bali la dɛ. Mɔgɔninfin, i dayɔrɔ makara ka tɛmɛ diɲɛ kan, diɲɛ in bɛ mɔgɔ nɛgɛ. Diɲɛ ye mɔgɔ nɛgɛ fɛn de ye. O dun an b'a ɲini bangebagaw fɛ, u ka hinɛ don balimaya la. U ka hinɛ ni makari don u yɛrɛ dusukun na fɔlɔ. Ka se denmisɛnninw ma. Mɔgɔ i kan'i den wolo ten k'i den bila ten, i di balimaw yira a la. I sinjiw yira a la ni hinɛ ye. I balimaw yira a la ni hinɛ ye. I bɛ se ka mun fɔ a ye, i seko n'i damayira la balimaya ni sinjiya kan, o yira a la. N'a nana ni tiɲɛni sira ye, a gɛn ka bɔ a la. Ne kɔni b'o de ɲini balimaya la. Laban min bɛ n bolo ka f'i ɲɛna, o ye an ka mun de kɛ sisan nɔ walasa ka se ka bɛn sigi balimaw ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, an bɛɛ de b'an bolo fara ɲɔgɔn kan. An bɛɛ de bɛ kɛ kelen ye. N'an bɛɛ kɛra kelen ye, kɔnɔkuru jɛlen de bɛ du fɔ. N'an bɛɛ kɛra kelen ye, k'an dusukun saniya, ka hinɛ don anw yɛrɛ dusukun na ka se balima ni sinjiw ma, ka se an denw ma, an'an denw cɛmanw n'an musomanw. An ka hinɛ don nin bɛɛ la. An ka kuma n'u ye. N'a ye kuma fɔ u ɲɛna, n'u ye n t'a dɔn n b'o fɔ cogoya min na. N'ala ye hinɛ don u yɛrɛ dusukun na, u bɛ ɲa. An b'o tile de la bi. Nka n'i ye den to a yɛrɛ ma bi bi in na kɔni, mun ka d'a ye a b'o kɛ kɔni, a tɛ a b'a da se e yɛrɛ ma fɔlɔ ka se kɛnɛmamɔgɔw ma. Ka se i balimaw ma, ka se i sinjiw ma. Parce que e de ye sira yira a la. I y'a faamuya? Micro da la. C'est bon. A bɛ mɛn o bɛ yan. C'est bon. A bɛ mɛn. Nin dɔn tɛ kelen ye. An sera an ka jɛmukan kuncɛ yɔrɔ ma. Awɔ. Dakuruɲɛ laban min bɛ i bolo san ka lase an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. N bɛ foli kɛ n balima bɛɛ lajɛlen. Ni nin dɔgɔmuso yɛrɛ nana, n'o ye Sina ye, n bɛ n ka foli k'a ye. Madame Jawara. Awɔ, n bɛ n ka foli k'o bɛɛ lajɛlen kan. N ka foli fɔ teleso bɛɛ lajɛlen. Awɔ. An yɛrɛ ma. Awɔ. Ka Madinɛ Diko fana fo. I bɛ segin a kan. Ka Madinɛ Diko fana fo. bɛ dansigi kɛ an ka bi jamukan na. Aw ko garisɛgɛ kɛra nin min kama an ka bi jamukan kɔnɔna la, ni bi tun bɛ bi balimaya. Hakili la aw ye hakilina caman sɔrɔ a kɔnɔna na. Aw k'an bɛn wagati wɛrɛ. Segin a kan. Encore. Mali kunnafoni TV lamɛnbagaw, ne bɛ dafe Mali kunnafoni TV lamɛnbagaw, ne bɛ dansigi kɛ an ka bi jamukan na. N'an ka bi baro tun bɛ sisan balimaya kan. Hakili la aw ye caman faamuya a la. N'an ba yɛrɛ n'o y'an ka musokɔrɔba ɲuman ye, ale ye caman fɔ an ɲɛna a la. An bɛ mun fɔ dɔrɔn, halisa an baw y'aw minnu ye, a ye sira don an kɔrɔ, a ye sira don an kɔrɔ walasa n'aw tɛ yan nɔ don min na, anw bɛ se ka sira in tagama cogo min na. Aw k'an bɛn wagati wɛrɛ. Encore. E yɛ, aw ma min si b'o la. I ko Mali kunnafoni labɛnbagaw. Mali kunnafoni TV lajɛbagaw. Ne m'a mɛn, ne labɛnbagaw de mɛn. Lajɛbagaw. A m'a fɔ ten, labɛnbagaw. Allez-y. Allez-y. Mali kunnafoni TV labɛnbagaw. Non, non, a tɛ ɲa. A ye mun de fɔ sisan? Ah. Lajɛbagaw. Oh, voilà. A y'o de fɔ fɔlɔ la, raison pour laquelle n k'a ka segin a kan. Mali kunnafoni tele lajɛbagaw, Voilà. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen. Aw minnu kun sigilen bɛ k'an ka bi jamukan in lamɛn, ni bi ta n'o tun bɛ an ka balimaya kan. Halisa an bɛ dugawu de kɛ, halisa Ala k'an ka balimayaw tɛmɛnen to, Ala k'an ka balimayaw tɛmɛnen to. An baw, an bɛ se ka lase min k'aw ye sa, halisa aw ka siraw d'an ma walasa an bɛ se k'an ka balimaya ta taama cogo min na ka segin an ka kɔrɔlenw ma. Ne bɛ dansigi kɛ an ka bi jamukan na. Aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.